minnu ko k'aw ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye te duman wuli la Advance TV kelen do ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ka concours belebele dɔ bila sen kan te wuli langanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka ladan kelen tɔmɔ te champion ka te duman wuli k'i nɛkun timiya ni ka laban ka ibi ka moto électrique kura kelen sɔrɔ awɔ i y'a mɛn ka ɲɛ ibi ka moto rechargeable kura kelen k'o sɔrɔ k'i bɔ diɲɛ dogo do essence t'a la te champion o tuma la aw kana kɔnɔli kɛ bilen tɔgɔ sɛbɛn bɛ to sen na fo ni décembre kalo tile 20 a ye weleli kɛ joona ka aw tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔmɛ 400 dɔrɔn aw minnu bɛ fɛ fana ka aw sen don ni émission dumanba in na ni ka ni jamu in ale sponsorisé aw fana bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira in fɛ 72 43 43 87 walima 70 94 94 43 Advance TV dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen de ye te champion te wulila ŋana wa kɛnɛ. Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est Kadiatou Bagayirou, votre journaliste présentatrice de votre émission sportive préférée sur Advance TV, filmée Advance Sport. Moi, j'aime ça à merveille comme quelqu'un qui vient juste de remporter son ballon d'or. Et tout comme moi, j'espère que vous serez nombreux à rester connectés sur votre chaîne préférée qui est Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Tarata tarata nala mabasi yoreke nege kan ta annani wakati obeno sogolento ni jamunga dumena ka kuna funa doma mali kono foka takasi mali ko gama wa discipline bere bambolo yane anti discipline bo discipline na kuna funa manake fon fenyi durant ko gunga ani afanta nyama ambe kana de budi nyoko mawla aba connecter à différentes plateformes pour que on ait information fouille par ko nya ko gunga ambe kambe na nyoko mardi à 14h GMT sur Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Ambe aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ni ce an sugandili la Advance TV sanfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission mandi ni ale tɔgɔ ko jeudi des femmes ale bɛ bɔ Advance TV jabaranin kan chaque jeudi à partir de 11h. Jeudi des femmes ye jɛmukan ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an musolakaw de kama jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ kuma musow ka gɛlɛya kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ furuso kɔnɔna la sigidaw kɔnɔna la fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ayiwa musolakaw a kana sɔn ni dakatɔ la dɛ ni an musow de ka ko ye n'a kɛra muso kɔnɔ ko non ni cɛ ka di san'an ka furu n'an furula kɔni vraiment an bɛna bɛn an bɛ ala fo la o ala ka bɛn kɛ ani kɛlɛ ye ko ni ko i b'i kuntigi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔnna ye ko ni kuntigibaga ko m'a lasa ko kunsigi ko b'a lasa min se tɛ e ye e ko fɔ e ko o kɛ i bɛ buramuso minɛ dɛ mais i b'a ye depuis o yɔrɔ la man d'a ye de parce que n bɛ ka effort kɛ n ka effort tɛ ka ye donc i b'i yɛrɛ a bɛ mɔgɔ décourager mais i b'i jija parima k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ sɛfan ni farakuru cɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen invité aw ka taa an ka page bɛɛ lajɛlen suit Advance TV chaque jeudi à partir de 11h pour que ni émission dumanba in kana fɔ mɔgɔ si kɔ aw k'an bɛɛ. Carrefour des jeunes, c'est votre rendez-vous incontournable dédié à la jeunesse malienne, un cadre merveilleux pour tous les jeunes du Mali afin qu'ils viennent nous parler des sujets qui les intéressent, politiques, économiques, sociales, culturelles. Et nous vous offrons cette opportunité-là. La parole aux jeunes, c'est dans cette émission chaque samedi à partir de 15h sur Advance TV pour votre émission Carrefour des jeunes, rendez-vous incontournable de la jeunesse malienne. kuma o kuma e somɔgɔ dɔ de bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma e da balima dɔ bɛ na e bɛ wari ta kɛsu kɔnɔ k'a d'a ma ni crise fitinin nana dɔrɔn entreprise bɛ fragiliser. association caman bɛ mɔgɔw nɛgɛ nin ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan après u bɛ bɔ n'u ye kɔfɛ siranin fɛ o ye jumɛn e filɛ ka politique yɔrɔ min fɔ nin ye. kɔnɔmara a sisanama a bɛ ka taa cogoya min na yanni ka don a la ɲuman ye i ka gɛrɛ mɔgɔ min b'a la a bɛ waatinin bɔ. On essaie d'amener le mouvement pionnier dans pratiquement chaque établissement à Ségou. Là, actuellement, on est seulement dans le cercle de Ségou. Retrouvez-nous sur nos différentes plateformes digitales, YouTube, Facebook, X et TikTok. Et surtout, ne manquez pas le rendez-vous de ce samedi à partir de 15h sur Advance TV, la télé qui
qui a une longueur d'avance. Ka tali kɛ Mali premier ministre ale ka wulikajɔw la ka taa bɔ forobaca kɛbaaw olu ye u ka cakɛyɔrɔw la. Kunungo alamisa décembre kalo tile 12 san 2024 général de division Ablaye Maïga ale taara bɔ Donkubaru tigilamaw ye u jabala la. Juma ye don kɛrɛnkɛrɛnlen don min ni silamɛya wale caman bi kɛ i n'a fɔ kutubaw ka taa se bilasirali caman ale ni sarakatubɔ caman u ma. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye décembre kalo tile 13 san 2024 an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugantili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Mali premier ministre général de division Ablaye Maïga ale min yɛrɛ ye mara cɛbɔli ministre ye kabiri a sugandira ale ye wulikajɔ caman kɛ ka taa bɔ forobaca kɛbaaw ye ka se ka laɲini cogo min na bolodiɲɔgɔnma o ka tɛmɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi ka na. O hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni alamisa don ye décembre kalo tile 13 Ablaye Maïga a taara bɔ Donkubaru tigilamaw ye olu yɛrɛ jabala la maison de la presse la. Ni ɲɔgɔnbɛn in senfɛ a ye foli ale ni tanuli ta k'a di kunnafoni dibaw ma u ka diɲɛ ma dongo don wulikajɔw la ani ka tila ka ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni kodɔn ye. Ni wulikajɔ in senfɛ kunnafonidilaw olu yɛrɛ ma to kɔ ka sababu kɛ olu fana ye u ka laɲiniw caman danada. Aissata Ba ale ni Mamadu Jalo olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Mamadu Jalo ale bɛ a ɲɛfɔ an ye. Furacɛna fanga gouvernement ɲɛma n'o ye Abdoulaye Maïga ye ale ye taama kɛ ka se kunnafonidilaw olu jabala la walasa ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye ani fɛnɛ k'a yira u la k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ale bi baara kɛ n'o ye. O hukumu kɔnɔ a bisimilayala fɛn min ye kunnafonidilaw ka ɲɛma ye Banjugu Dante fɛ ani minisiri mun sigilen don an ka kunnafonikow ɲɛnabɔli ma. U ka ɲɔgɔnyew kɔfɛ u ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni kunnafonidilakuluw ye minnu yɛrɛ kun sigilen don ka ɲɔgɔnye k'a kɔnɔ kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la kunnafonidilaw ka ɲɛma n'o ye Banjugu Dante a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ dɛmɛw fo ka taa se lafiya da bɛ se ka d'u ma u k'u ka baaraw kɛ ka sɔrɔ u ma bagabagadi kanw sɔrɔ ani fɛnɛ ka ɲangini ta k'u sɛgɛrɛ fo ka taa se kunnafonidisow olu datuguli ma. A y'i da don nin kɔrɔfɔ ninnu na ni k'a da premier ministre tulo kan. A y'a yira k'a fɔ nin tagama in ni premier ministre y'a boloda a kɔni kɛra ko ɲumanba ye ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye bɛn ani basigi k'o nati jamanaw kɔnɔ ani fɛnɛ kunnafonidilaw o bɛ se ka a dɔn premier ministre kura hakilina minnu b'a la. Premier ministre a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ani kelenya sabatili la. Ne yɛrɛ bolo mɔgɔ minnu bɛ ɲɛma presse kota la an bɛɛ ye maliyɛn parce que maliyɛnw ni sigilen bɛ an fɛ parce que n'i ko ko presse i ye presse ta i ye armée ta i tɛ se an ka jamana kɔnɔ i presse ye baara kɛ aw ka président ye a ye laɲini dɔw kɛ ko liberté de la presse fan fɛ mun b'a to médiaw bɛ se k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔma b'a la o baara kɔnɔna la ko bingalikɛlaw enlèvement donc o ko b'a la ni ka journaliste yɛrɛ faga u ka baara kɔnɔna la ni a sabanan se ka kɛ radio dɔw bɛ datugu ou bien réseau dɔw bɛ datugu n ye laɲini mun k'a fɛ o kɔnɔna la n ko parce que ni tubabuw bɛ gafe sɛbɛn n'o y'a sɛbɛn n'i ma a jateminɛ i bɛ fɛnw ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i mana lamɛn on a l'impression que au Mali cɛ fagali ou bien bingani o ɲɛsinnen bɛ kunnafonidilaw de ma mais mɔgɔ minnu bɛ faga je crois que maires b'o la dugutigilakaw b'o la mais sɔrɔsiw yɛrɛ b'o la ni enlèvement ni fɛnw mais mun ye fermeture des médias ye n y'o explication di tubabukan na je crois que depuis transition daminɛra mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko média datuguna ka sɔrɔ a baselen tɛ sariya kan donc fɛn fɛn bɛ kɛ la on est dans une transition démocratique c'est vrai que cɛmancɛ fanga don cɛmancɛ fanga don
mun don a sigilen bɛ sariya de kan a sigilen bɛ démocratie de kan musaka ko fanfɛla ye o kɔni vraiment an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an se fɛn fɛn faire un plaidoyer pour que président se ka musaka sɔrɔ musaka min b'a to vraiment président fana bɛ développer. An ka jamana gouvernement ɲɛma a ka nin taama in ka se kunnafonidilaw jabala la a kɛra ko tanunenba ye wa kunnafonidilaw u y'a yira k'a fɔ u ye nimisi wasa sɔrɔ fɛn min ye premier ministre a ka hakilinaw la ani an bɛɛ bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min fɛn min ye basigi o bɛ se ka nati wa camancɛ fanga ale bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na. Juma ye don min kɛrɛnkɛrɛnlen don silamɛya ale bunakun kan kosɛbɛ ka sababu kɛ ale de ye don min silamɛw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka selikɛ yɔrɔw la laseliw bɛ kɛ i n'a fɔ kutuba ka taa se bilasiralikanw olu caman ma wa nin ye wale min kɛ sababu ye ka silamɛw u yɛrɛ tin don ɲɔgɔn na ani ka maaw ka ala ɲɛsiranya olu kurakuraya olu yɔrɔ Issa Cissé ale ni Karifa Sidibe olu ye wulikajɔ kɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Juma ye don barikama ye silamɛ diinɛ kɔnɔna la bawo ale ye don min kutuba bɛ kalan silamɛw ye walasa k'u hakili lajigi ala ka danaya la ani ka ɲɛfɔli kɛ silamɛya tabiyaw la ani silamɛ ka baarakɛtaw. Juma alhamdulillah rabbil alamin ala yɛrɛ ka yamaro kelen don parce que ala ye suran dɔ tɔgɔ wele kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a suran min a bɛ bɛn kuranɛ suran 62 ma wa o suratul jumu'a ala tila ko cogo di kuma kuntala sunya na a ko he aw ma minnu kɛra mɔgɔ minnu ye a ko ne weleli kɛra jumadenw fɛ k'aw kana juma seli ma n'o de ye alimamu mana yɛlɛ min bari kan weleli min bɛ kɛ i y'a faamuya ni a y'o mɛn ko a bɛ fɛn o fɛn na o kɛra atelier baara ye o kɛra foro baara ye o kɛra bololabaara sugu o sugu ye o kɛra biro kɔnɔ baara ye o k'a ka nin bɛɛ bila ka na juma seli la. Juma seli nafa ka bon bawo ale bɛ kɛ sababu ye ka silamɛ ka ala danaya kurakuraya ani ka bɛn ani keleya sinsin silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon juma ɲati min bɛ ne jansan kɔnɔ parce que juma ye fɛnba de ye kila yɛrɛ y'a kɛrɛ kɛ fɛnba parce que kuduwa min bɛ fɔ a kɔnɔ a bɛ mɔgɔ caman bilasira. Ne bɛ juma seli depuis n bɛ npogotigiya la juma seli baraji de ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ seli baraji yɛrɛ de ka bon hali bɛ kutuba min b'a lamɛn nafaba de b'o yɛrɛ la. A b'a to maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan n'aw nana sisan aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka seli ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ tuguni a bɛ ɲɔgɔn dɔn a b'o don aw ni ɲɔgɔn cɛ maaw dun n'a ye ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn nafa o bɛ sɔrɔ o de fana kɔnɔ. Tiɲɛ don silamɛya talan ye seli ye nka dafaraba bɛ juma seli ale ni an ka don o don seliw ni ɲɔgɔn cɛ. Juma seli nafa ka bon ni tɔw ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisi dɔ la a ko kelena seliba baraji kelen de bɛ e ye nka n'i nana juma seli yɔrɔ la ou bien jama seli yɔrɔ la baraji 27 o bɛ di e ma. walasa ka se ka ni ala bato kɛrɛnkɛrɛn bɛ kɛ taabolo dɔw la batoli ye wajibi ye. juma seli i kan ka jaraba kuli kɛ ka sɔrɔ ka seliji ta ka sɔrɔ k'i labɛn wa ni juma fana na a kanunen bɛ n'i bɛna i ka fini ɲuman don ka na ayi ni kɔni nana sɔrɔ salamu bila arakan filanan yɔrɔ juma ye arakan 2 ye i nana sɔrɔ alamu kɔni ye salamu bila a ye rattraper cogo la e bɛ seli fana de seli sisan. alimami ka fɔ la ka tali kɛ juma seli nafa la a ka ɲi silamɛ bɛɛ k'a kɛ a tagabolo ye. ne kɔni bɛ min fɔ silamɛdenw ye o de ye u ka cɛsiri juma seli la sabula diinɛ ɲɛnamayaliw o tamasiyɛnbaw dɔ ye juma seli ye. juma seli tɛ seli gansan ye bawo ale bɛ kɛ sababu ye walasa silamɛ bɛ se k'a ka aladelibaw kɛ. Bi juma kɛra juma kɛrɛnkɛrɛnlen Advance TV ale jabaraniso la ka sababu kɛ anw yɛrɛ ba ni o ye an ka directeur ba ye ale wulila ka na bɔ Advance TV cakɛlaw ye. An ba ɲuman ye ni ale to a ye Safiyatu Tarawele ale ka taama in senfɛ a ye a ɲɛ da baaraminɛnw kan ale ni baarakɛbaw yɛrɛ kan a y'a ka nisɔndiyaw yira ka tila ka duwawu o caman kɛ k'a jira k'a fɔ ni tele ye telew bɛɛ lajɛlen ka lagare de ye ko nka ko a ka ca ala fɛ a bɛna kɛ telew bɛɛ lajɛlen la sanbala ɲɔgɔn ye don nataw la Asanso ale ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛn k'o lajɛ. Ne ye yɛlɛma min ye n ye fɛn minnu ye yan visite la n'a diyara n ye o ye que studio a kɛra komi farajɛ la parce que ne voyagera n ye yɔrɔw visiter n ye studio dɔw visiter à travers mon n ka baara sira fɛ mais vraiment ne donna studio in kɔnɔ i b'a fɔ komi n bɛ farajɛ la o ye kelen ye fɛn dɔw kɛra la fɛn dɔw b'a kɔnɔ min ye émission bɛ kɛ plateau minnu kan o
au plateau i bɛ se k'a déplacer cogoya min ka di ye o ye kelen ye. Filanan le fait que yelen bɛɛ fan bɛɛ i bɛ se ka a changer cogoya min ka di ye. Donc yɔrɔ dɔw la u bɛ décoration de bɛ kɛ ka plateau changer ka fɛnw kɛ mais nin yɔrɔ in a bɛ komi farajɛ jamana yɔrɔw ni a télévision sow u éclairelen don matériel b'u bolo matériel minnu ni min bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ min bɛ baara la o mɔgɔ min bɛ lamɛnni la o bɛɛ bɛ content bɛɛ nimisi bɛ wasa. Sinsin o yɔrɔ kan parce que baara kɛko ɲuman o bɛ baara yɔrɔ taɲɛ a b'a yiriwa a b'a kunna wolo. N'i ye baara jugu kɛ baara jugu sara o tɛ kɛ foyi ye ni tiɲɛli tɛ parce que n'i ye baara ɲuman kɛ i bɛ ko dɔn n'i ye baara kɛ ni tilennenya ye i bɛ ko dɔn mais n'i ye baara kɛ ni jɛngɛjɛngɛ laban ye bɔnni ye. Baara tɛ seulement n ye baara sɔrɔ mais n ye baara sɔrɔ ka baara minɛ n bolo fila la ka baara kɛ ni n dusukun ye ni n y'a kanu parce que baara o baara ni maa ni m'a kanu i tɛ se k'a kɛ. Ala ka baara yɔrɔ in taga ɲɛ Ala ka baara yɔrɔ in tigi Ala ka kunna wolo Ala ka denmisɛnnin minnu b'a nɔfɛ Ala ka bɛɛ kunna wolo Ala k'aw ka baara ta ɲɛ. Amina yarabi Ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ni waati na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Fédération Malienne de Football ale ni Institut National de la Jeunesse et des Sports olu ka tɛgɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u ye kalanbulon dɔ dayɛlɛ degede karamɔgɔw ye maa 51 olu ye kalan in sɔrɔ wa min ye u ka lisansiw ye olu dira u ma i n'a fɔ licence de fédéral ni baaraba in bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ ni jumadon ye décembre kalo tile 13 san 2024 wa kɛra fédération premier vice président ale ka hukumu de kɔnɔna na Kajatu Bagayogo ale ni Musa Ɲang olu ye min sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. INGS n'ale kalanbulon mun sigilen don ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnna sifinnakaw degeli ma baaraw la farikolo ɲɛnajɛ ko gun kan ani Fédération Malienne de Football kɔni filɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka degeden karamɔgɔ kalan don n'a nataw la minnu bɛ se ka baara kɛli nɔgɔya bolo. Kalanbulon yɛrɛ tɛmɛnen kɔ gafe di kɛra sɔgɔmada in na ka ɲɛsin u ma n'o bɛ tali kɛ licence fédérale D kan. A kɛnɛ kan a tɔnɔbɔbaa dɔ y'i ka nisɔndiya yira. Parce que an ye fɛn caman kalan avec M. Guindo donc o fɛn ninnu b'an permettre ka an ka baara taa ɲɛ ka an nafalan bɔ a la ka jamana yɛrɛ nafalan fana bɔ a la. Kalanfa da sera fɛɛrɛw ma mun kɛra ni degeden karamɔgɔ ninnu kunna. An dun ka licence D bɛ fondamental denmisɛnninw de ko fɔ ni ninnu catégorie dir'i ma i b'a dɔn i bɛ taa min k'u kun ni diplôme b'i bolo n'i taara intérieur la e bɛ se k'i ka entraîneuria fana kɛ parce que a diplôme fana b'i bolo a bɛ baara nɔgɔya an bɛɛ ma a bɛ Mali ballontan fana tɔ yiriwa. O tɛmɛnen kɔ Fédération Malienne de Football ɲɛmaa dan kan fo ka taga se INGS cɛbɔ dɔ ma kɛnɛ kan olu fana y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin nin waleya kofɔlen in ma. Nisɔndiya belebeleba ye parce que kabina waati jan an bɛ ɲini ka ni licence di an ka étudiant ma u bɛ bɔ ni an ka diplôme ye mais o ti yamaruya u ka fédération baara kɛ maintenant n'u ye fédération fana ta fara kan o ye dɔnniya fara dɔnniya kan. Denmisɛnninw encadré a responsabilité ka bon kosɛbɛ donc a b'a hakili to yɔrɔ la k'a fɔ fɛnɛ INGS ye Mali ka baara boloda de ye donc a bɛ yan Maliden bɛɛ de kama c'est comme ni Mali de y'aw bila mission na an kɔni ta ye ka INGS accompagne an ka partenariat la bon nin ye mɔgɔ 51 a tɛna dan nin ma n hakili la san o san an b'a essayer ka formation dɔ kɛ module dɔ kan. Nin gafe min diinɛ filɛ ni degeden karamɔgɔ ninnu ma a bɛ n'u dɛmɛ k'u ka baara kɛli nɔgɔyaw bolo an ka jamana kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ fɛnɛ ka baara wɛrɛw kɛ mun tɛ degeden karamɔgɔya dɔrɔn ye. Championnat Ligue 1 Pro Orange ale hukumu kɔnɔna na Jeliba AC ale y'a ka sebaya kɔni sɛbɛntiya ka sababu kɛ ka kɛɲɛ ni kɔnka dolantan min bɛ tali kɛ 4e journée du championnat national Ligue 1 Pro Orange Jeliba AC ale ni Isfasi olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan in kuncɛla Jeliba ale ka sebaya la 2-1 Kajatu Bagayogo ale ni Karifa Sidibe olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Ni tɔn bɛ yen an bɛ wagati minɛ ko sisan k'ale ka dolantan cayalen don ka da ɲɔgɔn kan kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ an ka ban Maliba kɔnɔ o ye Joliba Athletic Club ye ka d'a kan Ligue des Champions de la CAF o dolantanw tɛmɛnen championnat national Ligue Orange n'o y'an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o baaraw fana bɛ sen na o yɛrɛ hukumu kɔnɔ n'o bɛ tali k'a ta ko 4nan kan Joliba AC ale ni Isfas kun kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ
n'a ye dolantan kɔfɛlen ta ka lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko san o san dolantan n'o maaw bɛ sigi mun kɔnɔ ka d'a ka dolantan ko ta fanfɛla la a bɛ dolantan yira maaw la an kun sigilen don ka mun kɔnɔ ɲɔgɔn sira bɛ daminɛ dɔrɔn isfasi bɛ celu sɔrɔ ka don sanga fɔlɔ kuma Musa Traoré fɛ o tɛmɛnen joliba bɛna wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ u bɛna taa o celu sɔrɔ k'o jibɔ Amadu M Sumari fɛ sanga 30 kuma n'ale yɛrɛ bɛ forum na an bɛ wagati minɛ ko sisan an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi fila ni bila 1 ani 1 tako filanan wagatiw yɛlɛmali bɛ kɛ tɔn fila bɛɛ fɛ dɔ bɛ fara wuli ka jɔ ka dolantan jɛkulu fila bɛɛ fanfɛla la joliba de bɛna tɔnɔbɔ ka d'a kan sanga 40 kuma Bubakari Jakite ale bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don o tɛmɛnen isfasi fana bɛ dɔ fara ka wuli ka jɔ kan Yusuf Koyita Ware n'ale ye joliba celu kɔlɔsibaga ye a b'i jɔ i jɔyɔrɔ ka dolan bila kɛnɛ ma an bɛ se k'a fɔ ko kɔni ye celu kɔlɔsibaw fana ka kɛlɛw daminɛ ka d'a kan Kalilu Traoré isfasi fana fanfɛla la ale fana bɛna o baara kelen waleya o tɛmɛnen kɔ joliba bɛna bagabagali laban dɔ kɛ ka sinsin finitigilakaw ma nka u ka jalatigi n'o ye Segu Jawara a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'o dolan bila kɛnɛ ma o la Abulaye Mukoro n'ale yɛrɛ kun jalatigɛba in dolantan kɔnɔ la a bɛna dolantan kuncɛ n'o jaabi 2 ani 1 ka taa joliba ase kanu na sa bɛna kosɛbɛ parce que an ye an occasion sɔrɔ an ma se ka caman don bon an sera ka kelen de don nimisa bɛna kosɛbɛ ka da o kan fo nana bi filanan ta an kɛlen ka bi filanan ta an bɔra an ye ballon ta an ye occasion créer mais malheureusement an garisɛgɛ ma se ka diya parce que an bɛ leçon tirer nin na pour que an ka se ka match wɛrɛ préparer ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'an sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ joliba fanfɛla la u y'a yira k'a fɔ ko ni dolantan ye nafa bɛna bonya kosɛbɛ si nin bɛ kɛ ɲuman ma championnat de don donc nin m'a to lacune minnu bɛ yen nɔ an b'a essayer k'olu corriger et pour que au moins dimanche pour que an bɛ se ka victoire sɔrɔ sebaya sɔrɔ n'Ala sɔnna ma an tun b'a fɛ ka gagner malheureusement an ma se ka victoire ɲini ka d'u ma ni je pense que an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajigin fɛrɛ bɛ siri sen kan cogoya min na an ka se ka sebaya ta Ligue des Champions ka d'u ma ni Ala sɔnna ma inchallah an bɛ se k'a fɔ k'an bɔlen filɛ ka dolantan min ye o bɛ kɛ sababu ye ka joliba dɛmɛ kosɛbɛ a ka dolantan labɛnniw na n'o bɛ n'a ni angolaw kɔda ɲɔgɔn na n'o bɛ tali kɛ Sagrada Esperanza kan ka d'a kan ni joliba sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ o dolantan kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye k'a jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ classement ko ta fanfɛla la an balimaw nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya ale de ye tele min kɛlen don ka baara ɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw taalen kɔ ka bɔ yan aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Sidibe ale ni aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ ka sɔɔni aw k'an bɛn Ala ka Mali la taga ɲɛ